Tɛmɛ masala dɔ bɛ yen, an balimaw dɔw ko k'an ka kan ka kuma a la, maadama an bɛ ka malikiya kitabu kalan, n'o de ye bolominɛ ni bolojigin, ka d'a kan kumaba de don madhabu kɔnɔ. Bolominɛ ni bolojigin, dɔnnibaa wɛrɛw fɛ, sɔsɔli tɛ olu fɛ k'a fɔ k'a kanunen don seli la i k'i bolo minɛ. Madhabu saba bɛɛ, bal dɔnnibaaw bɛɛ, fo malikiya madhabu la dɔrɔn sɔsɔli b'o de la. Sɔsɔli bɛ malikiya madhabu la kumakan fila: a kɔnnen don farida la i k'i bolo minɛ, ni nafila don baasi t'a la. O ye kumakan fɔlɔ ye. Kumakan filanan, a kanunen don farida ni nafila bɛɛ la i k'i bolo minɛ, i n'a fɔ madhabu tɔ bɛ min kan. Malikiya la, fil madhhab al maliki, n'a fɔra ko kumakan fɔlɔ in, olu ka dalilu ye jumɛn ye? Mun b'a fɔ k'a kɔnnen don, olu bazera Ibn al-Qasim ka kumakan de la Mudawwana la. Mudawwana ye kitabu ye, Suhnun a bɛ Ibn al-Qasim ɲininka Maliki ka jaabi la fiqhu masala la, a y'o sɛbɛn kitabu in na, a fɔ o ma ko al-Mudawwana. A b'a fɔ ko yala Maliki ye mun de fɔ nin masala? Ibn Qasim b'a fɔ. Ibn Qasim, Maliki ka kalanden, a ye san 20, san 18 de k'a nɔfɛ. A bɛ mazhabu in maîtriser ka tɛmɛ Maliki, Imam Malik ka kalanden bɛɛ kan. Donc a b'a ɲininka, a b'a f'a ye. A ye Suhnun Ibn Qasim ɲininka, a k'a ma bolominɛ seli la, Imam Malik ka kuma ye jumɛn o la? A ko Imam Malik ko la a'rifuhu, n t'o dɔn seli la, n b'a kɔniya farida la, baasi t'a la nafila la. Ibn Qasim kelen k'o fɔ, u ye baara kɛ, madhabu ye baara kɛ n'o kuma in ye k'a fɔ bolominɛ kɔnnen don farida la, a kanunen don nafila la. O de y'u ka base ye. Minnu b'a fɔ madhabu kɔnɔ, ka d'a kan ko madhabu kɔnɔ kuma fila de b'a la, a kɔnnen don an'a kanunen don. Minnu b'a fɔ madhabu kɔnɔ a kanunen don, olu n'o de ye Mutarrif ani Ibn al-Majishun, Imam Malik ka Madina kalandenw, olu b'o de kan. Olu ko k'a kanunen don. U ka base ye mun ye? Imam Malik ka Muwatta yɛrɛ, al-Muwatta, o ye Imam Malik ka kitabu ye, a ye min sɛbɛn n'a ka ca maa 1000 ye min ye kitabu in lakale ka bɔ a ma kalandenw na. A nana n'a ye Muwatta kitabu in na, bab wad'u al-yadayni ihdahuma ala al-ukhra fi as-salah. A nana ni babu ye k'a fɔ ka tɛgɛ kelen bila tɛgɛ kelen sanfɛ seli la, ka na ni hadisa ye, Sahal ibn Sahal, Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi ka hadisa ye: كانوا كان الناس يؤمرون أن يدع الرجل اليمنى على ذراعه اليسرى في الصلاة. A ko maaw tun bɛ yamaruya u ka tɛgɛ kelen ɲuman, kini tɛgɛ bila ɲuman tɛgɛ sanfɛ seli kɔnɔ. Donc Imam Maliki ye baabu kɛ ka na ni hadisa ye. O kama Ibn al-Qasim ka ko Imam Malik ko k'a t'a dɔn, siga foyi t'a la. O de la jaabi minnu bɛ masala in na, k'a fɔ Suhununi Ibn Qasim ɲininka min na ani Ibn Qasim y'a jaabi min na, fɛn kelen tɛ. Hadamaden bɛ fili. Munna an bɛ nin jaabi in fɔ? An b'o fɔ kuma laban na. K'i ɲininka kinibolo bila ɲumanbolo sanfɛ seli la, ko n t'a dɔn, n b'a kɔniya farida la, ka sɔrɔ k'a fɔ i ka kitabu sɛbɛnnen na bab wad'u al-yadayni ihdahuma ala al-ukhra fi as-salah, tɛ taa ni ɲɔgɔn ye, ka sɔrɔ ka na ni hadisa ye. O kama nka kumakan fila bɛ madhabu la. An bɛ fɛ ka masala in bange malikiya madhabu dɔrɔn na, masala in bɛ degré jumɛn de la, ka sɔrɔ ka mun ye sawaba ye o la, an b'o dɔn. O la kumakan fila bɛ madhabu la: a kɔnnen don, bolominɛ kɔnnen don farida la, bolominɛ kanunen don farida la walima nafila la. An y'a fɔ mun kɔnnen don, mun k'a kɔnnen don, base ye jumɛn? Mun k'a kanunen don, base ye jumɛn? Nin ye ta base kɛ Mudawwana ye, nin ye mun base kɛ Muwatta ye. O la nin kumakan in fila in, madhabu la fatuwa bɛ kɛ ni min ye, toujours baara bɛ kɛ ni min ye madhabu la, soit a ka kɛ kumakan ye maa fan caman bɛ min kan, soit a ka kɛ kumakan ye dalilu ka girin min na. U b'a fɔ maa fan caman bɛ min kan, u b'a fɔ a ma ko al-mashhur. Dalilu ka girin min na, u b'a fɔ o ma ko ar-rajih. Donc mu'tamadu Fatwa bɛ kɛ n'o de, i n'a fɔ Butaylihi, a ye kitabu sɛbɛn fil mu'tamad, a ko salaktu fihi madhhab al-jumhuri fi nusrati rajihi wal mashhuri. N bɛ rajihu ani mashhuru, n b'o lafasa kitabu in na, ka d'a kan fatwa bɛ kɛ n'o de madhhabu la. Toujours baara bɛ kɛ n'o de, soit jama fanba bɛ min kan, soit dalilu ka kɛnɛ min na. Donc o la, mun de ye mashhuru ye? Maa fan caman bɛ min kan madhhabu la, o de ye a kɔnnen don. Jumɛn de ye rajihu ye? Dalilu ka kɛnɛ mun na, o de ye a kanunen don madhabu yɛrɛ la. Ɔ, madhabu kɔnɔ, ni mashhuru ni rajihu fɔra ɲɔgɔn kɔ, an bɛ mun de kɛ madhabu yɛrɛ la? Butayli ye min sɛbɛn mu'tamad la, nin ye Maliki kitabu dɔ de. Toujours a b'a fɔ baara, kitabu in tɔgɔ yɛrɛ, baara bɛ kɛ ni min ye madhabu la, al-mu'tamad, nadhmu al-mu'tamad, n'o de ye mu'tamad ye. A y'a yira k'a fɔ ni mashhuru, fan caman bɛ min kan, n'o ni dalilu ka kɛnɛ min na, n'u fɔra ɲɔgɔn kɔ, k'i bɛ mun de kɛ? Parce que n'u kɔni bɛɛ kɛra kelen ye, kumakan mashhuru ni rajihu bɛɛ ye fɛn kelen, o kɔni na baara bɛ kɛ n'o ye, baasi foyi t'o la. Nka n'u fɔra ɲɔgɔn kɔ sisan, a y'a yira k'a fɔ rajihu bɛ bila sanfɛ, dalilu ka kɛnɛ min na, o bɛ bila sanfɛ. O de kama a ko fama bihi alfatwa tajuzu almuttafaq alayhi farrajihu suquhu nafaq wa ba'dahu almashhuru falmusawi in udima at-tarjihu fi at-tasawi. Fatwa bɛ kɛ ni min ye, o de bɛn kɛra min kan, mashhuru ni rajihu bɛɛ bɛ min kan. N'u fɔra ɲɔgɔn kɔ, farrajihu suquhu nafaq, dalilu mun dalilu ka kɛnɛ, k'o de ka sugu diyara ka tɛmɛ dɔ in kan, maana baara bɛ kɛ n'o ye ka tɛmɛ dɔ in kan. Fa ba'dahu al-mashhur, o kɔfɛ maa fan caman bɛ min kɛ, o bɛ tugu o la. In udima tarjihu, o y'a ye n'a ma se k'u bɔ ɲɔgɔn na. Aslan mashhuru yɛrɛ taarifu la, dɔw b'a fɔ ko fan caman bɛ min kan, o de ye mashhuru ye. Hali dɔw b'a fɔ mashhuru yɛrɛ la, o fana dalilu ka kɛnɛ min na, o de ye mashhuru ye. O la, n'an y'o dɔn sisan, rajihu madhabu la, mun dalilu ka kɛnɛ, o de ye bolominɛ kanunen don. Munna an y'o fɔ? Ka d'a kan Imam Malik nana n'a hadisa ye kelen. Filanan, sunna kitabu foyi ti yen nɔ min bɛ Ala kira ka wasfu seli cogo fɔ, k'a daminɛ Malik ka Muwatta la, n'o ye kitabu fɔlɔ ye min sɛbɛnna kuranɛ kɔfɛ, n'o b'an bolo, fo ka n'a se a kutubu tisaw bɛɛ ma, a sunna kitabu foyi ti yen nɔ, walima mun ka ca n'o ye, mun bɛ Ala kira ka seli cogo fɔ, f'a ka na ni hadisa ye ko Ala kira ye kini bolo bila ɲuman bolo sanfɛ k'a to seli la. Foyi. Wa a ma da o ma dɛ, sahaba kelen ti yen nɔ a kɛnɛyara ka kuma kɛnɛyara ka danbeya ka taa ma k'a fɔ k'a ko ko bolojigin walima bolominɛ kanunen tɛ seli la. O sahaba kelen tɛ yen. Ibn Abdulbar de y'o fɔ, Ibn Abdulbar al-Maliki, u b'a fɔ ma ko al-Hafiz Abu Umar ibn Abdulbar. N'i ko ko Hafiz al-Maghrib, Maghribu hadisa dɔnbabaga, o de ye Ibn Abdulbar ye. Maliki fana de don. Ale ko Tamhidu la, Muwatta sharhu la, a ko kama dhakarna la yurwa an ahadin min as-sahabati khilafun lima ja'a an nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadha al-bab. A ko sahaba kelen ti ye min ye mun minɛna Ala kira la k'a fɔ k'a kini bolo bɛ bila ɲuman bolo kan seli la, k'o kanunen don. Ko sahaba kelen ti yen nɔ a sabatɛra min na k'a fɔ k'a y'o sɔsɔ. Ibn Abdulbar dun ka kumakan nin na, k'a fɔ ko sahaba ti yen nɔ a sabatira min na, o kɔrɔ ye k'i bɛ fɛn o fɛn mɛn sahabaw la nin masala nin min bɛ Ala kira ta in fɔ ɲɔgɔn ye, a ma sabati. Ka d'a kan hafizi de don. Tamhidu yɛrɛ sharhu cogo, k'a ye san 30 de kɛ Imam Malik ka Tamhidu sharhuli la pour que k'a sanadu ninnu dɔrɔn dilan, san 30. A b'a fɔ o de ma ko samiru fuadi fi thalathina hijjatin wa saqilu dhihni wal mufarriju an hammi. San 30, Almuwatta, k'a sɔrɔ k'a tɔgɔ da Almuwatta lima fi at-Tamhid lima fi al-Muwatta min al-asanid, ka san 30 kɛ ka baara kɛ asanidu la, n'o de ye hadisa cɛbaw ye, olu b'a lakale cogo min na. N'o k'i ma ko sanadu ma kɛnɛya ka bɔ sahaba kelen na, n t'a dɔn i bɛna sabati cogo min. A ma da o ma, a ko tuguni لا ير ما يروى عن بعض التابعين في هذا الباب ليس بخلاف لأنه لم يثبت عن أحد منهم كراهيته. A ko k'a bɛ fɔ tabi'inaw dɔ, sahaba nɔfɛ mɔgɔw dɔ, k'u ye bolominɛ in sɔsɔ, k'o tɛ sɔsɔli ye o, ka d'a kan madhabu bɛ min kan, o fana ma sabati ka bɔ tabi'ina kelen na. Dɔ bɛ se k'a f'i ye ko Alhasan, hatta Alhasan al-Basri aw kada, k'a ye bolojigin kɛ, mais a ko k'a kɔnnen don. A Ibn Abdulbar ko ko tabi'i kelen, sahaba nɔfɛ mɔgɔ kelen m'a fɔ k'a kɔnnen don. Madhabu in dun mashhuru b'o de kan. O kɔrɔ ye ko tabi'i kelen fana t'o nɔfɛ. O la n'i ye nin faamu, i b'a dɔn k'a fɔ rajihu ye min ye madhabu la, an y'a fɔ cogo min, o de ye a kanunen don i n'a fɔ dɔnnibaaw tɔ bɛ min kan. Mun na? Ka da hadisaw kan, ka da sahaba kelen m'o sɔsɔ, ka d'a kan tabi'ina kelen fana m'o sɔsɔ. O la madhabu yɛrɛ kɔnɔ, mun na an ko ko rajihu de don? Parce que madhabu dɔnnibaaw de b'a fɔ, olu de b'a fɔ ko nin bolominɛ kanunen don, k'o de ye rajihu ye. Bunani, albunani hashiya b'a bolo khalila sharhu ni fɛnw na, a y'a yira k'a fɔ arrajih, k'a fɔ bolominɛ kanunen don. O madhabu cɛbaw caman b'o de kan. Ibn Abdul Barr b'o la, Ibn Juzay b'o la, Al-Qurtubi b'o la, ka kɔn olu ɲɛ Ibn Rushd b'o la, ka kɔn olu ɲɛ Al-Lakhmi b'o la, ale ni Ibn al-Arabi. O de la u b'a fɔ ko qad rajjaha al-Bunani nadba al-qabdi fi an-nafli kana al-qabdu aw fi al-fardi. وقد رواه عن إمام المذهب قوم من اقتدى، وقد رواه عن إمام المذهب قو وقد رواه من من أه من من علماء المذهب قوم من اقتدى بهم ليس يلام، كنجل عبد البر وابن العربي ونجل رشد وهو فحل المذهب. نجل عبد البر ابن عبد البر وابن العربي عن نجل رشد عليني وهو فحل المذهب، ومذهب تشاباي معتمد يري لا بافو تشغمنا. ورجه ما ألف ابن رشدي والمرشدي وابن رشد، ما ألف ابن رشدي والمازري مرشدا للرشد. ولا راجه أنغو كوري الإمام مالك كم مدينة كالندون كسكما سوغانيلي. وللا أكو قد رجح البناني ندب القبض في النفل كان القبض أو في الفرد، وقد رواه عن إمام المذهب مطرف والماجشون الأبي. مطرف والبن الماجشون ولي إمام مالك مدينة كالندوي. منا an bɛ nin kuma in bɛɛ fɔ ka sɔrɔ hadisa sabatilen don, mais munna alimami Maliki kuma min nana minɛna ka bɔ a la mudawana na, munna mɔgɔw b'u yɛrɛ sɛgɛn k'a? Parce que daiman dɔnnibagabaw diɲɛ bɛ seere la k'a fɔ maa min ye dɔnnibaaba ye, maa min ye laadiri ye, n'i ye fɛn dɔ mɛn a la min ni hadisa dɔ tɛ taa, i b'a lajɛ a ka kumakan bɔda jumɛn de b'a bolo, pourquoi a ka kumakan ni hadisa in tɛ taa. I bɛ bɔda de lajɛ ale ye. Munna i bɛ bɔda lajɛ a ye? Fo dɔnnibaw ye sɛbɛnni k'a la. Ibn Taymiya y'a sɛbɛn cogo min na, Raf'ul Malam an al-a'immati al-a'lam. Munna i bɛ hadisa dɔ ye, mais dɔnnibaa dɔ ka kuma a t'o kan, i bɛ bɔda de ɲini a ye? Parce que i bɛ bɔda ɲini a ye, o bɔda in en réalité i bɛ k'a ɲini e yɛrɛ de ye. Munna? Parce que ni hadisa sabatira, dɔnnibaa o dɔnnibaa y'i tugu n'a b'a tugu ka Ala kira fɔgɔ ɲɔgɔnya, Ibn Abdul Barr b'a fɔ cogo min na, o mɔgɔ sugu a man kan ka fɔ o ma dɔnnibaa yɛrɛ jango, hali a man kan ka fɔ a ma laadiri jango dɔnnibaa. O b'a tigilamɔgɔ fasigiya. Ɔ ale dun dɔnni diɲɛ bɛɛ bɛnn'a kan k'a fɔ alimami de don, diɲɛ bɛɛ bɛnn'a kan k'a fɔ laadiri de don. N'i y'a ka kumakan bila minɛn dɔ kɔnɔ min bɛ laadiriya in sɔsɔ walima ka alimamiya in sɔsɔ, e de ye fasigi ye o la. O kama e de b'i cɛsiri sisan, bɔda jumɛn de b'a ye? Ni bɔda in sɔrɔla, ni bɔda ma sɔrɔ, i ma se k'a ka kuma in a bila minɛn foyi kɔnɔ mun ni hadisa bɛ taa ni ɲɔgɔn ye, n'i dɛsɛra o la, an t'an yɛrɛ sɛgɛn o la. O hadisa kɔni ni maa si tɛ filan ye. Imam Malik yɛrɛ ka qaida de ye kullun yu'khadhu min qawlihi wa yurad illa sahib hadha al-qabr. Sigilen Ala kira ka misiri la, a b'a fɔ maa o maa a ka kumakan dɔ bɛ minɛ, dɔ bɛ bila, fo n'a kɛra nin maa min dalen don nin kaburu in na, a b'a tɛgɛ ɲɛsin Ala kira ka kaburu ma k'a to Ala kira ka misiri la sallallahu alaihi wasallam, ko o dɔrɔn de ka kumakan bɛɛ bɛ minɛ, dɔ tɛ minɛ, dɔ tɛ bila. N'o tɛ, bɛɛ ka kumakan dɔ bɛ minɛ, dɔ bɛ bila. O y'a ye hali n'a ma solution sɔrɔ madhabu mashhuru la, jango an y'a fɔ cogo min na, Imam Malik ka Muwatta bɛ yen nɔ, o bɛ mashhuru sɔsɔ. A y'a sɛbɛn baab ka na ni hadisa ye, hadisa in ye hadisa kɛnɛma ye, ka tila ka a ka Madina kalandenw Mutarrif ibn Majishun olu bɛ y'a sugandi, ka tila madhabu cɛbaw Ibn Abdul Barr, Ibn al-Arabi, Ibn Rushd wa Ibn Juzay wal Qurtubi, olu bɛ y'a yira k'a fɔ bolominɛ kanunen don. Donc o de ye rajihu ye madhabu la. An ko madhabu mɔgɔw yɛrɛ ko a ma ni rajihu ni mashhuru fɔra ɲɔgɔn kɔ, rajihu ka sugu ka di ka tɛmɛ mashhuru kan. فما به الفتوى تجوز المتفق عليه فالراجح سوقه نفق، وبعده المشهور فالمساوي إن عدم الترجيح في التساوي. والله تعالى أعلم.